wa i ka secret bɛɛ i ye fɛn fɛn k'i ka diɲɛlatigɛ kɔnɔ u bɛna n'a bɛɛ ye donc ne b'a f'i ye dɔrɔn sabali ni maaw ta ma si ma o to ye c'est à dire hadamaden tɛ bɛɛ jaabi maa dɔw bɛ yen u b'u ka vidéo kɛ k'a ban u t'i tɔgɔ fɔ u t'i jamu fɔ i fɛnɛ k'a kɛ u ta ɲɔgɔn ye mais tu peux pas répondre tout le monde tu peux pas répondre tout le monde dɔw bɛ yen olu bɛ ko dɔ kɛ c'est à dire que e b'a ye hali n'a man di ye tɛmɛ a la parce que u ta ma si ma u b'u ka hakilina kan dɔw dɛsɛra nin de la f'u k'i jaabi parce qu'ils veulent coûte coûte e ka hakilina ka k'olu ta ye wali kelen u bɛ min kɛ e k'o kɛ quoi donc tigi da n'i ka c'est à dire que ladilikan ye et que i k'a lajɛ i ka segin kɔ nin ko in na n'i m'a lamɛn vas-y dɛ i kana bila ne tɛna vidéo k'i kan k'i dɔgɔya n tɛna buruja parce que je me sens pas vraiment i ka kumakan ninnu na mais en même temps je me sens là-dedans parce que n fana ye vidéo kɛla de ye komi i ma mɔgɔ bɔ mɔgɔ la i ko vidéo maniw de u bɛ wariw minɛ mɔgɔw la ne ma deli ka mɔgɔ si buruja k'a nana wari di ne ma tɛ ma deli ka bila ka mɔgɔ si buruja ko wari minɛ i ka kuma karisa ka ban deli ka kɛ mais n'i ko vidéo maniw y'an bɛɛ kɛ kelen wa ne fana y'a ye de mais n yɛrɛ y'a kɔnɔ parce que j'ai fait la vidéo dɔw bɔra k'i jaabi dɔw bɔra k'i fani ban de mais i hakili la k'a bɛ da o de ma non a bɛ taa yɔrɔ jan i sigilen tɛ ni fɛn fɛn ye wa ni m'i kɔlɔsi i bɛ taa boli puisque e y'i ka dɔnkili de da mɔgɔw y'i jaabi i jaabilen kɔfɛ i tila ka taa bɔ ka vidéo de kɛ k'i bɛ vidéo maniw jaabi i bɛ t'o kɔnɔna de la i bɛ faux pas kɛ quoi i bɛ taa boli minnu bɛ k'i gosi a classe tɛ Mali la i bɛ ka ɲinɛ o de kɔ wa u taatɔ tɛ Mali la a t'u kunna ka taa yɛrɛ donc du coup i b'a ye k'a fɔ c'est à dire que e bɛ ka min kɛ i bɛ k'i yɛrɛ bila en danger quoi i ye dɔnkilidala de ye artiste joli ka carrière cunna vidéo maniw sababu la bilayi a kɛra an ɲɛna yan k'u ka carrière jɔ net ni sumun tɛ o tɛ foyi sɔrɔ hali concert u tɛ se k'a kɛ aw bɛ tulonkɛ bilayi aw bɛ tulonkɛ dɛ vidéo maniw bɛ artiste fɛn fɛn fɛnɛ bolo i bɛ sanfɛ de Mariamba filɛ nin ani Bigini olu kelen de ye jeli ye Mali kɔnɔ u kelen de bɛ dɔnkili da o kelen tɛ dɔnkili da o mais u bɛ yɔrɔ jumɛn bi olu de bɛ sanfɛ parce que vidéo maniw sɔrɔla ka tugu nin fila bɛɛ kɔ dɔ kɔ vidéo maniw dɔw bɛ Mariamba kɔ k'a défend dɔw bɛ Bigini kɔ k'a défend n'i ta ser'u ma olu bɛ bɔ k'i buruja saraka t'a la bɛɛ ɲɛ b'a la fɛnɛ wa olu b'o de dɛmɛ quoi wa u ye san sɔrɔ vidéo maniw ma n'i dɛmɛ i bɛ ye quoi u ma n'i dɛmɛ fɛnɛ i b'i lamɛn aw bannen de don o ma quoi ka to k'an lamɛn mais k'an saboter a b'aw da aw ka liw kan a b'aw to baarayɔrɔ la a bɛ vidéo maniw lamɛn u bɛ ka min fɔ mais en même temps a bɛ tila k'u la gosi k'u kɛ mɔgɔlankolon ye ne tɛ mɔgɔlankolon ye bilahi n ma k'a ye n tɛna k'a ye donc c'est très facile ka to ka maaw indexer ka maaw la gosi u kɛwale la k'a sɔrɔ kow tɛ taa anw kɔ quoi bi publicité pareil vidéo maniw bɛ publicité kɛ a bɛ ye u b'i ka commerce bin i yɛrɛ sigilen k'i ka bitiki saboter ka bɔ yen mɔgɔ tɛ s'i ma yɛrɛ très clair k'i ka baarayɔrɔ saboter k'i ka entreprise la gosi k'i tɔgɔ tiɲɛ mɔgɔ t'i ka produit san bilen vidéo maniw de b'a kɛ an b'o de tile la wa o de ye tiɲɛ ye i sɔnna o don i ma sɔn o cogo kelen de don donc ni minnu ta ma s'i ma olu to yen i ka tɛmɛ i ka baara fɛ mais n'i ko k'i tɛ ɲɛ vidéo maniw kɔ u b'i sigi sen tafara kɔnɔ dɛ dɔnkilidala fara commerçant kan hali bureau kɔnɔ baarakɛla parce que olu bɛ bɔ hali n'i ka go de ye quoi hali i ka vocaliw bɛ bɔ n'a ye u bɛ t'i gosi f'i ka so kɔnɔ i denbayatigi tɔ ani muso i lankolon bɔlen walima i ka vocaliw bɔlen manamanako la a tɛ diya mɔgɔ si ye mo vidéo maniw b'o de k'i la quoi donc a dabila tigi da i tɛ se nin kɛlɛ kɔrɔ dɛ n b'a f'i ye dɛ nin ye ne kɔni ka ladilikan ye n'i m'a lamɛn i bɛ se ka continuer ça n'engage à toi et tu assumes les conséquences an bɛ bɔ yen Maliens je crois que an bɛna don sujet sérieux la yan'o cɛ voilà n bɛ adresser Layi Musa Mara la quoi Layi Musa Mara a bɔra vidéo kɛnɛ kan a ko ne ye nafigi de ye quoi ko ne ko misiriw ka ca ko micro volume bɛ dayɛlɛ micro ka ca misiri la kunun a vidéo in kɛ moi je pense que nin sujet c'est clos parce que ne ye kuma fɔ kɔfɛ mɔgɔw sɔrɔla minnu nana ne wele ka kuma caman fɔ n ye k'an deli ko n ka nin sujet bila notamment alimamuw b'a la karamɔgɔw b'a la u bɛ n lamɛn ka kɔrɔ n ka mɔgɔ ɲɛnamaw don
Borbe. Ah, tiens, vraiment, il a même fait quand il coin blanc. Ne coin blanc quoi. Kaboa kono quoi. Maintenant, moi, j'ai une vidéo que je me refais de Djabi. Ali Koita m'a son à Djabi à Bougnan Koso parce que Koita vidéo Kenekan. Il m'a répondu, j'ai pas voulu lui répondre parce que Almami non seulement Djoro Mima là quoi. Moi j'aime pas comme Rodoya, surtout Nine Mobi Bougnan avec des années qui Doroya quoi, quel qu'en soit Al Nanta Kilina Kelina. Parce que le camarade d'Ara quoi. Quoi li Molangolo, ni Djama Kourlien là, allez de où n'y moye, ko Bougnan Semala. Ala miya to jama ka kura la o de b'a ka ko cogo dɔ e t'a dɔn quoi. Donc ne b'o dɔn quoi. O la j'ai pas répondu allez quoi. N ye n diya de répond. O yɛrɛ ne ka réponse la i t'a ye en aucun moment mɛ mɔgɔ dɔgɔya. Vous voyez o tɛ ne ka vocabulaire la kelen filanan ça dit que ne ye kumakan min fɔ ni Musa Layi Musa Mara y'a ta ka n'a fɔ aw bɛ kumaw b'u contexte de kɔnɔ et puis n'i ye kuma fɔ o tɛ jaabi. Il quoi. C'est-à-dire il y a trop de mosquées, il y a trop de micros sur les mosquées. C'est-à-dire le volume medda il n'arrête pas qu'à wajulu ke ou ta dabla. Ya famu. Ou beto katoka c'est-à-dire que sans ni wati be ni min jamana dro bena misri da ele ka cachette local là quoi. Ka sombla dans la micro là. Ma udale. Bon ne ni kuma ga mi fo ngoni kanga pratique kanga dabla. Moussa Mara yani ka wolo quoi, tu m'excuses des termes, yani ka wolo, ne be kana kuma fo quoi. Bité de. Bité. Wa ne yan ne ka fo maw sur la munu ya fo. Wajulu kela wula, maw sur la munu ya dénoncer kramo la, ou ka wajulu sen fait, ou ben na figu do be kafiru da bo dun islamia tia. Non, sigi kono pratique do de be qui dérange. Anibé silamɛ contrôle la ça n'a rien à voir. Abe beaucoup au contexte de kono. Itse ka micro nani misri saba carré kelen kono carré kelen misri saba. Galonta la meka kuma mun fo doma obe ni ete Bamako do ida makungo ida bonna ika kuma te quoi. O te ko juwe de misri ka chaya te ko juwe de. C'est-à-dire que ka laban ka micro ka bela micro kelen felente de nanani do were ka chanouye. Ni ala ni krache et puis misiri wole uye wakati di mais kataka ça veut dire que cacheti kala ka kone kala kambla la ka daele quoi donc la fait a benya la che mais ni misika ça veut dire que ni ko ni me ka degun se mauma et de dabara ya fo be de qualifier mais ma jolibe sigida la munum degunen do ou te oser kan kuma fu buda ou te oser ka kuma buda. Parce que n'i y'a boy d'adron, ou bien mon segima kafirido avec un dîner kele, ala ka kurane kalanga ko manganga na melia ou kuma boa contexte kono. Et mi me fait ka kurane kalanga la men neko et c'est kata misri no aka aussi à l'intérieur. Misri ali français en kurane be kalan mais à l'intérieur. Donc munu na sur la roue mangeno daleno banabato dimsenu me sunola ani maukanga wuli kata barake rola. Est-ce que on nous fait obliger les deux et qu'à cacheter mimba la micro la doluko et la mewa ils sont obligés donc pour quand la me de wajibi aramadonga ou wajulu la me de wajibi aramadonga bato worete minto ya urato abe fo kono be ala bato abe de engagé quoi ça veut dire que c'est toi abe daé de là quoi oui tiens da ore do fo machite ko ke ko juru me tagada ma ore ko ibe bara fen fe ke dine kono e ready do quoi il va qui ready doba ta ke suni ale te kuma quoi motable ka suni do dobe shika seli de quoi o te bato ya mais e ka volonté de o de be boli be kan ça veut dire ka micro daele ka cacheti kala ka bla be ka la me a jari ba la me ma jari mala parce que quoi la kuma kando o to no l'idée ne ka dénoncer aw ne ke fen be réseau ka mais ne te kuma o fait ne do mo bendo ni munu e kalange ils savent très bien qui je suis. N'était na ojabi là mais même fie Moussa Mara i kuma chogo don mauma parce que dans dia tamachien me ko de ila quoi wallahi adabla puisque il se ka kala e ba la ko doni mimbila o ka kela quoi ne bo de awla quoi aw san demsen wajuru kela o i ba très généralement suna demsen là mara qui se kele ata ko du kono parce que o mala mara kalante il permettait kan isiki ka maw do ya ko buruja quoi
Mimi Tchagacha 100 ans. Je te dis très clairement. Itni siga mau doya quoi. Comment mana béou damadroba boka kemoka. Tu t'occupes de choses qui ne te regardent même pas. Et t'es Bamako don, il m'a souvenu qu'à Bamako don. Kodroke vidéo qu'elle a. Donc tout le monde t'y répond, tout le monde. Moussamara. Ni mau ya ubonya eta au place là. Et quand numéro benebolo. Ya famu. Et quand numéro benebolo nega numéro bibolo parce que là quand on sort. Tu m'as pas appelé. Il travaille vidéo de que. Ou avec un droit de vidéo kono. Ni kuma kan min fo ate fallait. Dans 25 ka wuli. Billahi tisi. Nega kuma tew. Wajuru kala wo fo yan neche. O do nega kuma ko fe. Almami Touré bora Yaya Touré, imam Yaya Touré bora ka kuma info fene nafiki dia. C'est un imam de mosquée. Kaka kare kono. Aïe. On t'a donné une vidéo meilleure. Une vidéo meilleure quoi. Akana fait un janya quoi. Ana vidéo ntengoya. Voilà, vidéo une fleur. Yaya Touré min fo makala amba la mame soroka do Mali kono. Imam Yaya Touré ni ma fli de abiba fo Sara Touré de ou bien modé no ni ma fli ni ko Sara Touré Mali kono don baga min do beba don Sara Touré Ségou awo ni sorfu kala iba do ka fo Sara Touré join ale de obo madrasa de un club na sorfu kitabu ale obo quoi Mali kono avec kala madrasa de un kuna Sara de oglan Sara Touré donc la bado Ségou avec arab kan don mais ni ay kuma le ba fukata arab kan mais kanati siga koro de o don mo so la on fait quoi est-ce que vous voyez donc mais Imam Yaya Touré ka extrait kala Malion amba lame amanjangwa ne kuma kan min fo na soro ne nanfigi ou ne kafri ou mega dîner de kele oh ni fene misiri do di almami wa ka kutuba de la avec kuma kan fo anata fait faut ka dansi misiri jotogo la na ma dansi misiri jotogo la misiri bi du ka misiri ke du ba kala misiri mo wala mo ya almami ka chama abicha aw ma aw de kan ka dansi ko la aw ma se ko na ma dansi ko la abita waslamo fedo belo afoli ka gele par exemple ne fla kan ko misiri chara mo ma ne do ba ko ni mai almami da ni mai alamada ni nga dine ere ba so ni nga dine madafa aka dine dafa le de misiri chara bogoma alaka sallallahu alayhi wa sallam adilla ka misriti alaka adilla ka misriti alayhi salatu wa salam yaro yo misri ayo ba wadu fitini nuna du tukutule de yona do tame kata ta ka misri mo ko chamangela ka soro ka mikro shegin kala mikro shegin wa fajiri mana sunya ni erke wala ma kare ko fajiri mana sunya ni erke de be erflay adu ko le kala kala donc an muri du kala an buru ma kala an be de bosti beti ka de ta manjo ka nyone de misiri do an kala kala da ko ami wallahi billahi akoko somo somo ami de la mi wala jeti abangono ala ta chifo an se ka chifo misiri do ni tarapi di ala contrôle la de bi ko ala contrôle la yi kira contrôle la do ta fima i tege shima tege dugu shima fula kasoro alakra sallallahu alayhi wa sallam atiso mo to yoma sadir ni fe mi ya bistamaya digi ko mol billahi mughfla da aka dufere akare kono nakadi mo mi ta jinda mughfla ka tu ko dufere kele ya aka du bazar de a fere pri ya dola ni rek seka ilala pour ka seka bokare ngono ka yoro do ni kay lamay tawa misri fle afleke na badeka misiri ka bon hali ni micro checking ken na amangati matoko parce que d'abord misiri kama a normu respecter les amangadi reke mais du tukutuku ni ngona tan so fitini wa hali mihrabu ya ndala ina kata abaratu chogo dilaka yi na kuila din de bi soli ka wuli du de ko ala kala bidam ala ko ala digi ngama ala ko misiri jon ngama amada ba kamo odla ala ti fento ko ni bedi ko ala ko ni be folo do ko ala ko ala ba fa
ko والذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا من المؤمنين ko mɔgɔ minnu ye misiri dɔ jɔ ka misiri min kɛ hadamaden tɔɔrɔla ye ni alikuranɛ de kɔnɔ dɛ suratu tawba kɔnɔ ko ka misiri jɔ k'a kɛ hadamaden tɔɔrɔla ye ka misiri jɔ k'a kɛ kafiriya kɛ yɔrɔ ye ka misiri jɔ k'a kɛ farafarali yɔrɔ ye muuminiw ni ɲɔgɔn cɛ ala ye alakira bila ko k'a misiri ci alakira y'a ci dɔw yɛrɛ ko k'a ye tasuma don misiri place la nin bɛɛ bɛ ka kɛ ka jira anw de la don min na n'a ye mɔgɔw tɛgɛ ye misiri a kana balaw la nin wala ka kɛ anw na yɔrɔ mɔgɔ t'i ka du feere yɔrɔ ka bon o ye tɔɲɔni dan de ye o ye tɔɲɔni dan de ye an ka sisan silamɛ ninnu bilahi u tɛ ka mɔgɔw wele ka don silamɛya la u bɛ ka mɔgɔw boli de silamɛya ɲɛ u bɛ ka mɔgɔw boli silamɛya de ye alakira alehi salatu wa salam k'a faamalama to a perezidanlama a ka so kuntigilen don yahudiyakɛ de ka so la don min na n'a wulila k'i faga hali maa t'a ɲininka a b'i n'a fɔ mɛnɛmɛnɛ sara a ka so kuntigilen don yahudiyakɛ dɔ ka so la a ka sɛtoniw a ka dumunitɔw ani fɛnw n'a ma taa min yɛrɛ kɛ alakira ka dɔrɔn a b'a fili a ka kogo fɛ yahudiyakɛ nin n'a ka d'a ye a bɛ mɔgɔw bila u b'a faga hali a kuma ti fɔ maa ye parce que a kuma fɔra y'ale yɛrɛ de alehi salam tellement k'a kira tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ k'a tɔɔrɔ ni mɔgɔ ko k'u b'i fɛn cogo o cogo alakira b'a f'u ye k'u ka to n'o de la a banana alakira taara a banabaatɔ lajɛ a wulilen ka bɔ bana in na dɔn la a nana ka na alakira ka da kuru alakira ko joli min dara o y'a fɔ a ye ko karisa alakira yɛrɛ siranna ala ko cɛ nin na mun kɛ n'a bi tellement k'a ti ɲuman ta k'alakira sɛgɛ kɛ alehi salatu wa salam a nana dɔrɔn a nana sigi a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mamadu ko n joli ka di ne na bi bon an bɛ silamɛya dɔnni bɛ yen i b'i jogo de kɛ ka mɔgɔw wele mais e jogo de mɔgɔw bolo silamɛya ɲɛ silamɛya ma dɔbɔ o kama o ti silamɛya ye o t'an ka silamɛya dɔnniw ye o ye silamɛya modèle kura dɔ de ye anw tɛ min faamu. n ye dɔ bloqué quoi min bɛ bannen na n y'a bloqué ka bɔ yen ale tɛ mɔgɔ ɲɛnamaba ye quoi. Vous avez entendu Imam Yaya Touré. Donc ne ka kuma en quoi nin bi bɔ diinɛ la walima k'i bɛ diinɛ contre la lorsque j'ai dit que carré kelen kɔnɔ misiri saba yanni i ka na misiri wɛrɛ bɛ yen parce que misiri in jɔli misiri jɔ ka ɲi mais ni misiri min bɛ carré kɔnɔ yɔrɔ olu mɔgɔ jamakulu min b'o carré kɔnɔ ye an'o alentour la olu mɔgɔ tɛ misiri la bilen minnu mɔgɔ b'a la n'u bɛ k'a ɲini u tɛ k'a sɔrɔ t'a jɔ yen n'a y'a sɔrɔ ala kama don quoi mais munna obligatoirement e b'a jɔ o yɔrɔ kelen na ye parce que se b'i ye tout simplement i ni misiri dɔ in mɔgɔw de ma bɛn a la nin de ka ca an fɛ yen n ye nin de dénoncer yanni i ka taa misiri dɔw jɔ dɔw kɛrɛfɛ dugu dɔw bɛ yen arrondissement dɔw bɛ yen cercle dɔw bɛ yen nɔ togoda dɔw bɛ yen u mago bɛ misiri la misiri t'u bolo u mago bɛ ekɔliso la ekɔliso t'u bolo mais e bɛ taa jɔ ka gu dɔ la parce que i ni dɔ ma bɛn o ye concurrence de ye voilà pourquoi a ye exemple ta alakira kisi ni nɛɛma b'a ye misiri min ci dans le passé c'était pour concurrencer les mosquées de Médine a dabɔkun de tun ye ka silamɛw fara fara ala ye ordre di alakira ma k'u ka taa misiri ci ka bɔgɔ cɛ ka bɔ yen c'est ce qu'ils ont fait o de dénoncera e aw b'o fɔ aw ka wajulu kɔnɔ mais pour quelle raison ni mɔgɔ wɛrɛ da turu la aw bɛna ko non a bɛ k'aw ta de ye ça veut dire vous voulez imposer votre volonté sur les autres o kɔrɔ tɛ i bɛ diinɛ contre la micro naani misiri kelen et puis misiri in tɛ norme kɔnɔ parce que a jɔlenw de don k'u tugutugu duw la et puis misiri kelen fana t'a endroit la e y'o dénoncer aw nana mɔgɔw ta k'u kɛ nafiki ni fɛn bɛɛ ye donc a y'aw kuma cogo dɔn cɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ ni ala cɛla dɔn dɛ k'aw la mɔgɔ ba ale ala yɔrɔ min bɛ siran ala ɲɛ e tɛ maa si kɔ ka yaala k'a dɔn o jogo ye min ye a jogo tɛ min ye walima a dusukun ye min ye dusukun tɛ min ye yanni e ka na k'i bɛna réseau sanfɛ e y'a sɔrɔ ne bɛ ka nin diinɛ in défend yan o don ja tɛ mɔgɔ la vidéo kɛla la kuma kɛla la ka bɔ k'i bɛna silamɛya défend a don Facebook sanfɛ caman de y'a kɛ ne m'a kɛ ko parce que aw k'a dɔn ko ne y'a kɛ non don min na ne b'a kɛ moi j'ai pas réfléchi je demande personne o don fana n b'a dɔn ni ala tun m'an dɛmɛ jama min tun bɛ yen hali min tɛ ne ye ne kɔgɔ tɛ se ka da o kɔgɔ la hali bɛ jamakulu min cɛla olu yɛrɛ y'i kɛlɛ n kɛra Facebook min kan témoin b'a la et puis ko ne ko micro son bɛ dayɛlɛ et puis heure t'a la ka kuranɛ cassette k'a la u bɛ t'u da
mɔgɔw bɛ sunɔgɔ la est ce que mɔgɔw diyagoyalen de don k'a lamɛn wa ne ka question bɛ yen de mais ni wajulu nege bɛ ne la n bɛ taa misiri la n bɛ taa wajulu kɛyɔrɔ la mais e ka kɛwale de o de bɛ ka boli bɛɛ kan hali n'a man d'u ye o de bɛ ka dénoncer mais non pas l'islam même en question voilà pourquoi aw jugo Imam Touré y'o de fɔ sa aw jugo de bɛ ka maaw ban diinɛ la mais diinɛ même en question a ka sanu diinɛ ye intact de mɔgɔ tɛ se ka maga diinɛ la diinɛ tɛ yɛlɛma diinɛ kɛbaga minnu bɛ k'a kɛ olu ka kɛwale o kɔlɔlɔ de bɛ segin diinɛ ma a lajɛ c'est comme minnu bɛ ka t'u yɛrɛ dogo marifa ta ka na k'u bɛ kɛlɛ kɛ ni diinɛ tɔgɔ ye bon aw minnu bɛ ka jihadi fɛnɛ ɲɛkɔrɔma don ka sankɔrɔ ta en ce moment précis aw bɛ fara olu tigilamɔgɔw de kan ni ne dénoncera quoi ani silamɛya yɛrɛ en question ça n'a rien à voir maa si tɛ diinɛ contre la notamment Habib Thiam min ye dɔ kalan dɔɔnin dɔrɔn i bɛ se k'a fɔ k'i kalannen don ne mais ne bɛ n ka diinɛ dɔn n bɛ n ka diinɛ dɔn quoi kan ka kɛ cogo min na ne b'o dɔn n y'o kalan k'o dɔn quoi mɔgɔ tɛ ne kalo la n tɛ taa maa yɛrɛ ɲininka o la mais o kɔrɔ tɛ ko n bɛ se ka wajulu kɛ ou bien ko n kalannen don ni mɔgɔ ye non mais n ye min kalan n b'o dɔn diinɛ a banna tout à la ta e ma ye ne b'a fɔ n ko accessoire de b'aw bolo wa a bɛ k'o de jago ka ɲina fanaman t'o kɔ quoi kabayira tɛ fɔ maa si ye jurumu tɔɲɔli o kuma tɛ fɔ injustice o kuma tɛ yen i kunsigi ka jan dɛ n ko nin kun ye haramu ye i yɛrɛ kunsigi ala yɛrɛ ye min falen i kuncɛ la maa dɔw y'o haramuya pantalon o tun haramuyalen don mali kɔnɔ an bɔra nin bɛɛ kalama pantalon kelen kelen min n'a b'a don c'était haram télévision photo c'est à dire que a bɛɛ an ye nin bɛɛ vécu mais jɔn de bɛ ka nin fɔ c'est diinɛ de ye nin fɔ n ko mɔgɔw ka interprétation de don a ye mɔgɔw to yen quoi Layi Musa Mara ne bɛ min f'i ye bonya fara i ka ko kan quoi bonya tɛ yɔrɔ dɛ hali n'i bɛ kuma Hayidara ma ne b'i lamɛn quoi n'i wele ka deli ka kangari da i ye n ko hadamaden mana kalan n'i bɛ kuma mɔgɔw ma i kuma cogo dɔn n delila k'a f'i ye a kuma tɛmɛna ni ɲɔgɔn cɛ n ko mais ne b'i lamɛn je veux que n'i bɛ maaw jaabi a kɛ ni bonya ye diinɛ kɔnɔ ko ne da tɛ don o la karisa ye nin fɔ tiɲɛ tɛ dalilu filɛ o b'aw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ mais fɔcogo mɔgɔ min n'i bɛ k'a tigi jaabi dis-toi que denw de b'a bolo mɔgɔba de don denw b'a bolo jama b'a nɔfɛ i faratiba de don ka to ka bɔ k'o tigilamɔgɔ buruja ko parce que k'e b'i ka écran kɔfɛ Mali silamɛya ye da b'o de la quoi mais e da tɛ Guinée silamɛya la i da tɛ Burkina silamɛya la ni Côte d'Ivoire Mali dɔrɔn tout ce qui se passe au Mali t'intéresse à ça mais dalen bɛ Mauritanie fɛnɛ quoi en même temps mɔgɔw b'i ye o b'i to yen silamɛ bɛɛ balima mais à un moment donné il faut savoir respecter les gens c'est très très important dans la vie silamɛ ye ne wele n ye nin affaire bila sinon ne bɛ nin fɔ a ka ca 100 ans ye 120 130 ne bɛ ka nin dénoncer bila a ka ca 30 ans ye n dɔnbagaw tulo bɛ n na donc pour vous dire à quel point ça dit que maaw bɛ kuma fɔ mɔgɔ dɔw kosɔn i b'a kuma bila parce que bonya b'i n'u ni ɲɔgɔn cɛ ne bolo nin kuma kun banna mais i taar'o vidéo ta ka n'i sigi kunun k'i bɛna ka na ne décortiquer n tɛ n'i ka vidéo jouer yan ko n bɛ fɛn f'i ye mais n bɛ ladilikan min d'i ma bonya fara i ka kow kan quoi c'est très très important oui j'arrive mon bébé d'accord je vais finir là ok alors an bɛ bɔ yen an bɛna an ka sujet principal yɛrɛ kɔnɔ mais yan'o cɛ n bɛ n balima CDRSU besigi maa ninnu adamaden ça dit ne fɛ quoi ne ko ne b'aw ɲininka aw minnu bɛ ka ne lamɛn ayi pardon aw minnu bɛ ka ne lamɛn quoi je vais vous poser une question quoi ne ko nafa jumɛn de bɛ juguya la dɔw bɛ se ka n jaabi yan a ye vidéo in tapoter quoi s'il vous plaît a y'a tapoter quoi a ka sécuriser nafa jumɛn de bɛ juguya la nafa jumɛn bɛ juguya la nafa tɛ juguya la dɛ ne de ye groupe sigi wallahi ka groupe sigi au nom de Rasbach groupe
groupe ici la mo mo ma ko nga mo nyana mawdo ni yoro la mufu parce que kanu de ou la cinéma donc groupe ici compte uniquement karasa demain wa be warko jugement fait que la déclaration na domina ni groupe ici la gones restaurant kono no to ko satellite depuis arasa na foka na tasser domina ne babla demain kakanga kanya beke jugement seli fait waru bechi adormane wa keme kakla kije ko la anseko emi ko ke ansera ka million duru wa keme whatsapp groupe de emi ake au nom de Raspati anapa ani demain ke quoi kala se Vous pouvez vidéo signaler, écran méga flou, on a qu'à tapoter quoi, s'il vous plaît. À tapoter, m'oublie quoi. Voilà, c'est un peu difficile pour moi, mais bon, j'ai pas le choix de vous dire parce que vous avez quelque chose. Nama afin à te marcher quoi. Voilà, à pomper quoi, s'il vous plaît. Moi, ne koko ke ntara nye roro ndona association fanfela nyake ni maniadi ani seko damaira. Ja c'est-à-dire i kewale tede i yɛrɛ ba kun n'i sogo di dɔw ma t'u fa quoi e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka ko mun de la ko foyi i ma foyi kɛ mais jagoya an b'i la mɔgɔ an b'i la tiɲɛ an b'i la gosi i ka kɛwale an b'a bɛɛ la tiɲɛ o de taara ka ne sɛgɛrɛ nin jɛkulu kɔnɔ o de la n dara la k'a fɔ ja ko ni bilala cɛw ɲɛ u bɛ k'i kɔ kuma ninnu man di ɲɛ k'a fɔ nin cogo la quoi mais je suis obligé awɔ i nana jamakulu cɛ la jamakulu min i ka kɛwale ani ka baarakɛta diyara maaw y'i suit a bɛ digi dɔw la aw ka jamakulu cɛ la par conséquent olu bɛ wuli k'i kɛlɛ à tout prix i ye ɲuman kɛ juguman i ye juguman kɛ juguman i ka foyi tɛ tɛmɛ o la inaperçu e de suilen don H24 ça veut dire que tu es devant alimami ba de ye nin fɔ n y'a lamɛn n ko cɛ n ka kuma bɛ sɔrɔ tiɲɛ parce que je ne m'attendais pas à ça. Pour moi, ni Aramadou Ndjera, aw ka kɛwale a bɛ fara ɲɔgɔn kan objectif ye min ye k'a atteindre. Aw bɛ se ka min kɛ k'o kɛ o ka ye quoi. Mais ne nana ye k'a fɔ o tɛ quoi. An y'an seko damayira de kɛ satellite sigilen arasa bɛ minɛ don min na a sigira o don de fo ka n'a bila bi la wari de bɛ cotiser a kɔnɔ quoi. H24 ni kuma bɛ yen wariko kuma de don i ni kuma ka cɛ in dɛmɛ parce que an dara la an tugura a kɔ quoi. Mais o tɛ besigi fa parce que can b'a ɲɛfɛ o tɛ CDR maa dɔw fa parce que can b'a ɲɛfɛ a bɛɛ tɛ dɛ dɔrɔn an b'i kɛlɛ la dernière fois ni n ko kunun sera cɛncɛn na k'an ka cotisation kɛ k'a fara ɲɔgɔn kan k'a ci uniquement ka taa di Arasa ma a k'a yɛrɛ dɛmɛ n'a ye aw ni ce k'an ye vidéo kɛ k'a yira k'a fɔ k'an ye wari ci a kɛra mankan ye pourquoi can min y'a bila a y'u ka wari lasegin u ma besigi mɔgɔw wulila k'u jɔ parce que n'olu ye min fɔ dɔrɔn Arasa b'o de exécuter a filɛ bi tɔn cira o tɔgɔ la bulon kelen u ma seere bilahi u filɛ nin ye tout le monde voit sur les réseaux sociaux parce que can bɛ ɲɛfɛ can min ko man d'an ye n'a ye fɛn fɛn kɛ an b'a la gosi ko ka wari lasegin u ye n wele k'a fɔra ko ka wari lasegin parce que a ye vidéo kɛ n k'a y'a lasegin ka na après Laji taara ka négocier u bɛnna la cogo dɔ la yen je dis Laji kuma to u b'a lasegin an y'a kɛ ni ɲumanya de ye juguya tɛ vidéo kɛ kun fɛnɛ kun de b'a la parce que minnu bɛ ka wari cotiser k'a d'i ma n'u ye wari d'i ma e ye wari bila ka taa a sera a ma se e t'o dɔn quoi parce que e b'a ci min ma ko ka taa di Arasa ma est-ce que o sera n'a ye Arasa ma tu sais pas est-ce que a m'a di i t'a dɔn par conséquent maa minnu kɔni ka wari di ma olu dar'i la e fɛnɛ dara dɔ la ye maintenant est-ce que o fɛnɛ ye danaya dafa question point d'interrogation bɛ yen de n'o seginna ka na fɔ an ɲɛna ko bon Arasa y'a wari sɔrɔ a ko k'aw fo kuma in bɛ bila yen ten mais est-ce que réellement wari sera Arasa ma parce que o caman de kɛra dans le passé moi je fais rien au hasard
au caman de kɛra dans le passé wariw bɛ taa et ça sera amassé on sait pas kɔfɛ bɛna bɔ a kalama donc maaw de bɛ k'u ka wari cotiser ka jɛ u yɛrɛ la ka di quoi par conséquent n'a que vidéo kɛra k'a fɔ wari filɛ ka taa di ni arasa ye vidéo ye ou bien ni mɔgɔ wɛrɛ ye vidéo ye obligé a tigi tɛ se k'i ban ka wari di parce que n'a ma di a dɔnna ko wari dir'i ma nin don mais i ma se n'a ye ne ma dɛ vidéo kɛ kun filɛ tout à la ta t'a la yɛrɛ yira tɛ foyi tɛ mais non ko caman y'a vidéo partagé bu de y'a vidéo kɛ ko caman y'a partagé mankan wulila ka jɔ bere bateau ni min bɛ se ka bese ta o y'o ta ka vidéo kɛ ko k'u ka wari lasegin u ma caman kelen kosɔn jama min bɛ yen u dɔnnen yɛrɛ tɛ u ka cotisation ni si vraiment réellement adamaden bonya bɛ yen nin bɛ kɛ tan non mais u ye marifa ni berew de ta ani bese parce que caman b'a ɲɛfɛ parce que caman de y'a ko daminɛ donc an b'a boycotter n bɛ ka kuma in fɔ kun min na n bɛ n'o de fɔ aw ye ninnu bɛɛ n bɛ ka segin ni résumé kan pour quelle raison n bɛ n'o de fɔ aw ye o kɔfɛ de olu yɛrɛ tilala ka taa tiktok ni facebook sanfɛ ka na saraka deli la au nom de Rasbach. C'est quoi la différence? Ne b'aw ɲininka c'est quoi la différence jama n'a y'a sɔrɔ c'est à dire que caman fagaliko t'an kɔnɔ a tɔgɔ tiɲɛko t'an kɔnɔ pourquoi ale bɛ empêcher mais tɔw bɛ ordonner k'a kɛ y a quoi le projet ye jumɛn biti ye mun de ye nin de kɛra ɲɛ b'a la kunnasini fɛnɛ u bɔra ko Zambe le prédateur ani Kucala ambassadeur an bɛ dugawu kɛ Ala k'u ɲuman bɔ ka t'u ka famille la k'u bɛ ka wari fara ɲɔgɔn kan ka delili kɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca ko k'a fara ɲɔgɔn kan ka taa d'olu ma a bɛ saraka deli la aw b'a kɛ quoi a bɛ bɛn fɛn tɛ fɔ u ye besigi tɛ foyi bɔ a la mais ni caman y'a kɛ a bɛ fɔ sa k'a ka ba caman ka wari la pour que caman ka wari tɛ perso jama de fara ɲɔgɔn kan ka wari bɔ ninnu de taara ka ne sɛgɛrɛ quoi dès le début fo bi quoi a sera yɔrɔ dɔ de la stop o de y'a to n tun bɛ to ka fɔ n ka kumaw bɛɛ kɔnɔ n'i tɛ si k'i jɔ adamadenw ye quoi dugu mana jɛ u ko ɲininka mun y'i ɲɛ bilen parce que n kuma o kuma n bɛ kɔdi de di quoi hakilimaw b'a faamu quoi à un moment donné trop c'est trop ni ne taara ka ne sɛgɛrɛ mais bi ɲɛ b'a la kunnasini a ye vidéo bila a ka page kan o don ko ka ne ka wari segin u bɔra olu vidéo mani dɔw bɔra diɲɛ burujali tɛ u tɛ ka min da ne kan ne yɛrɛ de ni sɛgɛnna nin ko in na quoi c'est à dire cɛ b'a dɔn n bɛ k'a dɛmɛ mais a ka maaw b'a dɔn nin bɛ ka nin kɛ hakilima i bɛ ɲininkali de kɛ pourquoi caman bɛ ka nin ko ninnu dɔw kɛ pourquoi il fait ça a bɛ nin vidéo sugu kɛ a bɛ nin kɛ u bɛ bɔ u b'i buruja quoi ni baganya tɛ ne t'a dɔn ani juguya ne tɛ se ka bila minɛn si kɔnɔ nin fila kɔ n tɛ fɛn dɔn ani karisa n t'a fɛ sinon i bɛ question de poser yɛrɛ kunna pourquoi a bɛ ka nin kɛ t'a ɲɛɲini u ka bagan gawa dɔw de bɔra yan gawa suwalen doni minɛ kan cu ka bɔ k'a bɛna vidéo kɛnɛ kan sans se réfléchir k'a sɔrɔ CDR France bɛ ci don min na ne de y'an sigi yan ne ni Keita ani kɔrɔ yara ninnu k'a dilan ka wuli ka jɔ o don ale bɛ ka ne buruja quoi mais a bɛ ka min dɛmɛ o de ye ne bila a la quoi n tɛ baganya ye bagan c'est à dire que ni baganya tɛ juguya de don tu sais minɛn foyi tɛ i b'a bila a kɔnɔ kodɔnbaliya walima n tɛ karisa fɛ mais n profiter ka buruja c'est ce qui s'est passé mais mun y'a to n ye nin kuma fɔ n ɲɛ b'a la de quoi o bɛ kɛmandeli de la geribuya dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔ ba kelen man ca gaku min bɛ Côte d'Ivoire i b'a dɔn Côte d'Ivoire CDR de ye CDR bɛɛ ci Côte d'Ivoire CDR ye besigi mun bɛ yen nɔ olu de ye CDR bɛɛ ci diɲɛ kɔnɔ n'u ka hasidiya ni ɲɛngoya ye ani n tɛ karisa fɛ c'est à dire que idée zéro cɛ minɛ fɔrɔma ni sisan cɛ s'il y a une progression ou une régression a ye bɔ a ka fɔ n ye tɛ ka kuma CDR bɛɛ kan dɛ maa minnu bɛ yen besigi yɛrɛ kɔnɔ ye c'est à dire que les Ivoiriens là u bɛ min bulon kelen u ma serré ni manifestation rien du tout que dalle ka don maaw kan dɔrɔn k'u fɛn bon i ye baara minnu kɛ n'o b'u la taa ɲɛ u b'o kari k'o bin e kosɔn e juguya kosɔn ka tila e n'i bolofɛn ani ka se ani ka c'est à dire compétence k'a bɛɛ gɛn ka taa o la est ce que i ye tɔn de bin wa wali kelen i bɛ ka min kɛlɛ i y'o de bin nin de ye farafin ka baara ye quoi
tubabu mago b'i kɛwale la i bɛ se ka min rapporter olu ye n'a nafa bɛ s'u ma u b'o de exploiter mais farafin bɛ i ka juguya de ta k'i sɛgɛrɛ quoi ka jɛ nafa in kɔ min b'u bɛɛ nafa nin de y'anw ka kɛwale ye diɲɛ kɔnɔ association tɛ yen min bɛ bulon seere notamment nin association in depuis a wolola a b'a place de la bulon kelen a ma seere ala ni juguya fɛ hasidiya ni jɔyɔrɔ ko kɛlɛ billahi nin dɔrɔn de bɛ yen. Tu te poses la question pourquoi? Ils savent très bien de quoi je parle. Ou pas donc tu mets comme info. Bon là j'ai bi amemi. Où est-ce qu'on en est? Salif mi communication na été sur le réseau quand Salif Sogodogo mimbagne vidéo gland vidéo ke tu vas pas maîtriser parce que le domaine depuis une qualité. Ou là j'ai bi confiance est dans l'entour sinon Bidjo mais à communiquer Kalfa Moura la plus que Salif n'est pas là mais bon voilà on s'en fout de toi tout ce que tu fais quelle est ta capacité benyeba là ou beba do qui veut se gaminke non obi quelle dit wa Salif me minfier wallahi kanabo qui veut tout machiko ibe akina mila défend quoi moi je te dis c'est ton problème. Mais nous te qui fait yanni djéouli tchekele flanant ou bikele tôt ou tard ou bikele quoi ils vont jamais faire confiance jamais ils vont te faire confiance ça je te dis quand on est la main mais il c'est quoi mais association minjoba bella maou de boulou trahi maou de boulou janfa ou te mo janfa ou te mo trahi ou te foi que mo la mo shi jota la dnya kono lu kelengo e oui rodme il se met c'est qu'à faut qu'on y ait qu'à la dire en fait mon bébé qu'à un décès moment ni chite faux billahi et de bédro ah très triflé ah yan janfa ah fleni ay chunaye et billa gushinoye mais en réalité ou yere monike au te faux bon ni ba ni be il y a une association fin fait la blon qu'elle a ta série billahi aba reste un coulé ni manganjila ça va nulle part. Wallah sans shaking sans commentaire tu m'en as quoi il veut qu'à faire me soutenir mais qu'est-ce que tu as gagné dedans même merci une seule fois il n'y en a pas même merci une seule fois ta fille au chicanake mais est-ce que elle n'a pas mis à tout de la diwa aka karsa ire ba kunto yo non ana galuma tike ka daila blonflé dominant parce que tant que toi tu ramènes des idées si ça vient de Tcham seulement ça y est alors ça veut mener dominant de forme il faut faire une assemblée générale à savoir aïga kuma quand il l'a dit aba ere karasa da ba ke taba bunta tout ce que j'ai fait à Bella Goshira Bikanaye, Kocham vidéo que au nom de Rasbaz Koka war dénoncer. Bi au Bora Kana Saraka Deli au nom de Rasbaz. C'est quoi la différence? Donc, nous pouvons mettre c'est juste pour vous rappeler à quel point nous menons quand on une boxe qu'on a nous met Sabening Kana, à nous menons comment faut. C'est l'air de fouiller. Billahi. Ka sababu ke besigi ni ton mambay 44 comités ni kono ala jabi son communication à zéro normalement c'est les médias quand que premier de Mali kono normalement web TV là mais ala jabi blonquer ou ma série ka sababu ke mundi posez-vous la question ça dit ko betse ka ke ka o jobala o te tien yo tientere voilà donc abene toui c'est-à-dire à Dakar ou la quoi, wallah. À Dakar ou la. Alors ça t'aide. Ou à mon monument qu'on a outé d'abandon. On a même monument. Au bout de ces chica, broche kata à fli. Qui j'ai Jora, oui? C'est moi. Oui, j'arrive mon bébé. Ka broche kata fli. Mon sont là où il est fâle. Regarde même les Kiji, Korodjara, Sidi Mohamed Diallo, où est mon équerre. Où
bɛɛ dɔgɔyara yan k'u gɛn k'u buruja k'u labila minnu sababu yɛrɛ kɛra kisi ye tilakaw bɛ bulon seere ala b'a yɛrɛ sɔsɔ an ka taa ka bɔ yan maliyɛnw an y'a ye nin semaine kɔnɔna la on a vu Mali armée ye minɛn minnu ladon maliyɛnw Allah akbar cɛ c'est ça en fait la réalité nin de ye tiɲɛ ye an y'a ye Mali armée nana ni matériel ye camion bɛ ka don cogo min na a bɛ ka don ten tu te poses la question ni tɛ sɔrɔsi ye ni minɛn in bɛɛ bɛ kɛ mun ye o de bɛ jigin kɔnɔ quoi sauf que maaw de sɔrɔla ka bila bi Mali tɛti la minnu y'a dɔn k'a fɔ min ye Mali bin vous avez vu olu ye nin de dɔn quoi k'a ye mun de ye Mali sɔrɔ kunu bi an bɛ mun kɛ pour que o ɲɔgɔnna wɛrɛ kana Mali sɔrɔ c'est ce qu'ils ont vu u bɛ ka baara min kɛ bi o baara de y'o ye minɛn bɛ ka don cogo min na a bɛ ka don ten mais ne b'aw rappeler quoi c'est-à-dire le temps d'Ibeka est-ce que vous voyez ça aw tun bɛ nin ye yan est-ce que an tun b'a ye k'a fɔ ko minɛn bɛ ka don ta a bɛ ka bɔ c'est-à-dire que minɛn bɛ don jama bɛ bɔ ka t'u jɔ ka tɛgɛrɛ fɔ surasi minɛnw bɛ ka don quoi mugu ni kisɛ char blindéw c'est-à-dire que drone a bɛɛ dɔ bɛ ka don aw ye nin mɛn yan a fɔra an ye de ko programmation militaire k'a wari dunna Bou Sise ninnu tɔgɔ b'a la hali o don ɲɛ b'a la k'u ye perpétuité k'u bɛ k'o ɲini Bubu contre la ko k'a datugu Bou Sise cɛ combien 1000 milliards wa mo de kuma fɔra milliard joli a tɛ se ka lakali o de gosira Mali sɔrɔsiw ka wari min kan ka don minɛn na ni équipement na ka di Mali ma quoi à l'époque k'o de gosira ka bɔ yen bi on a vu minnu bɛ ka minɛn na don cogo di ça veut dire tout simplement kunu minnu tun bɛ yen nɔ olu dɛsɛra wa u y'u ban de i bɛ nin question poser de est-ce que u dɛsɛra de wa solution de tun t'u bolo wa donc ninnu bɛ ka se k'a kɛ bi quoi mun de kɛra ni ninnu sera k'a kɛ mun de y'a to kunu minnu tun bɛ olu dɛsɛra k'a kɛ c'est ça qui crée la différence entre les gens d'aujourd'hui qui nous gouvernent et les gens d'hier qui nous gouvernaient différence bɛ yen dɛ billahi Assimi ninnu ye différence créée rien que l'armée formation pendant c'est-à-dire que embargo kana ka sɔrɔsi c'est-à-dire que armée wuli ka jɔ a sen kan ka minɛnw san ka d'u ma k'u recruter an b'a ɲini u fɛ toujours a ye recrutement kɛ a ye minɛnw san hali jusqu'à présent jajaja mugan minnu tun bɛ ka tigɛ aw kunna a taa yɔrɔ bɛ ka ye a bɛ ka ye dɛ AEC bɛ niveau mun na bi u ma se au hasard baara de kɛra sinon n ka cɛ n ko tun G5 Sahel ma kɛ yan a labanna cogo di et puis ka tila ka dɛmɛ ɲini à l'extérieur walima sɔrɔ yɛrɛ k'a dɛmɛ ko Assimi bɛ kɛ président k'a tɛ k'a ye o de la an bɔr'o la G5 Sahel o de filɛ an bolo bi AEC ka fɔrɔ ka tɛmɛ o kan u yɛrɛbakun ka u yɛrɛ ka wari ta k'a don a la c'est-à-dire que Mali Niger Guinée Burkina k'u yɛrɛ dɛmɛ ka wuli k'u jɔ G5 Sahel ka gɛn ka bɔ yen bi ka na ni Sahel ye c'est-à-dire que Alliance des États du Sahel n'o ye AEC ye an filɛ o de kɔnɔ bi baara kɛra wa baara ma kɛ baara kɛra est-ce que an bɛ mun de ɲini nous les Sahéliens c'est-à-dire que u ka continuer nin chemin fɛ parce que nin de ye liberté chemin ye souveraineté chemin de ye nin ye k'i ka armée labɛn k'i ka cɛdenw former k'u bila ka sini ɲɛsigi ka bi labɛn bi kɛlɛ kɛ ka sini ɲɛsigi quoi Mali bɛ k'o de kɛ wa k'i préparer en conséquence guerre conventionnelle cɛ o cɛ n'aw k'a bɛ wuli ka na bi k'a b'a sɔrɔ minɛnw b'i bolo cɛw labɛnnen don o de ɲɛbila baaraw bɛ sinon terroriste ko o bɛ sen na o tɛ ban fo ka taa don min na ni Ala ye fiɲɛ bɔda di an ma mais sinon k'a fɔ ko ninnu bɛ ka baara min kɛ bi don dɔ kɔlɔn de bɛ ka se don dɔ minɔgɔ ɲɛ kɔlɔn bɛ sen bi ka bila sini minɔgɔ ɲɛ sini e den ni ne den n'a mɔdenw ka n'a sɔrɔ armée jɔlen bɛ yen hali ni Mali bɛɛ bɛ sa ka ban o b'a sɔrɔ k'u y'u bati quoi est-ce que kuma bɛ ka faamu ninnu bɛ k'o chemin de ta maintenant maaw de don minnu n'a sɔrɔla bi an b'a fɔ ko alhamdulillah et puis u bɛ fo k'u encourager le travail qu'ils sont en train de faire mun na n b'a fɔ aw ɲɛna parce que tout simplement responsabilité dɔw de bɛ yen bɛɛ tɛ se ka jɔ a kɔrɔ quoi
doni dɔ bɛ bɛɛ tɛ se k'a ta wa bɛɛ tɛ sɔn fɛnɛ k'i ɲun doni in kɔrɔ quoi o tɔgɔ tun ye o don kana kɛ Mali président ye donna don min ka gɛlɛn kelen filanan ka laban c'est à dire que diɲɛma tun b'an ka so ka se degré min ma ka laban k'a ye e ka armée bɛ niveau mun na kana jɔ o kɔrɔ ka laban ka kariya minnu nana k'u bɛ n'i dɛmɛ k'u bɛɛ labila u ka taa k'e bɛ gulon i yɛrɛ la ni jagɛlɛya tɛ ani dusukun ani danaya tɛ a tɛ se ka kɛ o don ninnu y'o responsabilité de ta ça a salué parce que c'est pas donné à tout le monde c'était très facile ce jour-là Assimi ninnu m'a fɔ bon an mago bɛ min na a y'o d'anw ma an bɛ fanga di aw ma an bɛ taa on s'en fout le reste fɛn fɛn y'aw jɔ a y'a kɛ nous on va se reposer o don n'u ye fɛn fɛn t'u ɲininkali kɛ villaw katikatiw c'est-à-dire que kalo kalo sara bɛ jɔ u tun bɛ sɔn a bɛɛ ma pour que fanga in ka b'u bolo ka tila k'u garanti u nɔ tɛ minɛ nin bɛɛ tun bɛ se ka kɛ mais pour quelle raison u sɔnna ka ban nin bɛɛ ma ka nin bɛɛ refuser k'u jɔ doni kɔrɔ doni min i b'a dɔn i fa ni ba bɛ nɛni i b'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ c'est-à-dire que kɔngɔ b'a la fagali b'a la fɛn bɛɛ b'a la ka jɔ o kɔrɔ a responsabilité ka bon dɛ bɛɛ tɛ se ka sɔn a ma parce que tubabu bɛna menace min da i kan e ka se ka sunɔgɔ su fɛ i ka dilan kan tiɲɛ na kamalenkɔni bɛ f'i ye cɛfarinfɔli bɛ f'i ye ninnu sera k'o de kɛ ka laban tuguni ka wuli k'u jɔ président minnu tɛmɛn'u kɔfɛ olu dɛsɛra fɛn min na ninnu y'a kɛ o ye mun ye a fɔra an ye k'u y'an bali ka minɛn san c'était un argument pour étayer notre incapacité de combattre ces gens-là a fɔra dɛ ne ka kuma tɛ a fɔra yan bɔlɔlɔ ka bɛɛ y'a mɛn k'u y'an bali ka minɛn san kelen filanan minɛn ni min fɛnɛ n'an y'o san k'u y'a bloqué k'a tɛ di Mali ma o kuma fɔra an ɲɛna ka tila ka fɔ an ɲɛna ko l'avion coulé au sol o fɔra an ɲɛna yan ka tila ka fɔ an ɲɛna ko blindé en carton nin bɛɛ fɔra dɛ maliyɛnw an ka miiri dɔɔni découragement ye zoro de ye quoi du moment où ye sira ta k'i bɛ taa de quoi kana segin kɔ e ye saki ta ka da i kɔ la k'i bɛ taa tunga de la k'i sera i fa ni ba la o y'i bila sira quoi i selen sira camancɛ la k'i bɛ segin kɔ i miiri sa n'i nana min bɛ f'i ye i fa bɛ ba i la a don quoi parce que a b'a fɔ k'i ma k'ale ye quoi e ye décision de ta ka bɔ ka sira ta k'i da sahara kan i selen camancɛ la k'i bɛ segin quoi i siranna de i dɛsɛra de sinon i cɛɲɔgɔnw de la ka traverser munna i bɛ dɛsɛ munna i t'i k'a kan bon ninnu filɛ k'o de kɛ bi sira in ka gɛlɛn donc seginkɔ t'a la maliyɛnw de fɛnɛ sɔnna fɛnɛ parce que danaya de nana ni nin ko ninnu ye quoi n'i y'a ye bi Mali tɔgɔ bɛ fɔ sous région kɔnɔ armée kunda danaya de y'a kɛ quoi fanba y'o de ye quoi o ye jumɛn ye aw dara ninnu na ninnu fɛnɛ dara aw la de parce que u y'a dɔn maliyɛnw min ka d'u ye u ka réclamation u ye minnu réclamer fɛn min n'u bɛ fɛ a ka kɛ Mali kɔnɔ u y'a bɛɛ fɔ ninnu fɛnɛ ko k'u b'a kɛ par conséquent olu wulila k'u jɔ a fɛ aw fɛnɛ y'a u dɛmɛ gɛlɛya fɛn fɛn nana a y'a k'u de ye dɛmɛ ye ka patienter carburant ko filɛ bi est ce que a tun bɛ i b'a fɔ kunun je suis désolé camanba de bɔra carburant ko la carburant ko tun dabɔra ko min kama maliyɛnw y'a faamu mɔgɔw ye degun kun mɔgɔw ye dɔw tor'u ka so dɔw y'u ka bolifɛn jɔ dɔw taara aranjanba minɛ ka si aran na o m'a to ko maliyɛnw bɔra ni mɔgɔ ninnu kɔ n'u nana ni stratégie o stratégie ye maliyɛnw bɛ sɔn c'est-à-dire a ɲɛguwa n'a kamanaguwa ma quoi k'o wagati latɛmɛ bi carburant ko o nɔgɔyara camanba bɔr'o la sisan k'u bɛ ka yɛrɛkɛ kɔta k'i bɛ ka kɛ fan bɛɛ fɛ certes c'est vrai mɔgɔ t'o mi ye parce que jamana kɔnɔden dɔw de bɛ u bɛ degun kɔnɔ mais armée bɛ ka se de kɛ quoi a bɛ se ka fɛn fɛn kɛ a b'a kɛ kunu bunteli kɛra fo ka taa chef c'est-à-dire que jatigɛwale maaw ka ɲɛmɔgɔ dɔ fo ka t'o faga o la an ka territoire faransi ɲɔgɔnna 4 de bɛ bɔ a la anw dun jama man ca mɔgɔ 20 ani 3 wali 2 anw y'o de ye bon n'i ko k'i bɛ nin territoire bɛɛ occupé ni sɔrasi ye non seulement a jama t'an bolo kelen filanan a sɔrɔ tɛ yen maintenant fɛn min bɛ a facilité dɔɔni o ye avion ni drone ye ani renseignement o de bɛ se ka kɛlɛ nɔgɔya e m'a ye n'a fɔra k'u bɛ yɔrɔ min u bɛ wuli ka t'u bombarder yan parce que i tɛ se ka sɔrɔsiw to H24 ka sɔrɔ u mago bɛ nord la i tɛ se ka sɔrɔsiw to nord la ka sɔrɔ u mago bɛ Kayi ou bien Kidal wali kelen Sikaso donc u bɛ nin va et vient de l'avion bɛ wuli de à chaque fois que ça dit que ni ko bɛ yɔrɔ la u bɛ wuli k'a ɲɛ sɔrɔ ka wuli ka avion ta ka taga parce que o de ka teli kelen filanan
Pour les moyens, c'est sûr. Parce que tu sais sur la sous que beko, tu sais sur la cible là, beka doula, quand c'est que région pefenena. Ni une femme dron, et bah femme qu'on fait nous me couper. Voilà. Ni quel bébé kake, avec à financer, mal des milliards de donina. A quand il y a un offre financièrement, parce que comment te faut, à te faut milliards de tien mali et domodo, français à ta faux. Combien de milliards que nous ou tien ou nous mal là. Wali kele au kanula au ka milliard tiens te ka fin so point d'interrogation mo là mais mali yere min ta yere amin jole no na yere ambe ka jole perdu war ko me se ka ke ka glandi ni kelete ça veut dire qu'elle est fait min tien be boudon économiquement beba do avec fait min tien donc ne ba fo tout simplement munu ani sabali parce que munu me ka o diabo akanu la mede solution tout bolo billahi nous me kana fo ko nous desera de ou tu sais la sécurité garantie de jatkewole maube fambere je suis d'accord avec vous hein. Ou ka kuma kam min fo c'est pour que ka bo wakila ça veut dire que nous me ka marabia ka ba olula ka fo ko desera mais en revanche on veut ka nous proposer ah oui c'est ça la question on veut ka nous proposer ah oui ah fo nyana olu ta ye dɔrɔn ka la gosi kɛ minnu bɛ u t'olu fɛ u bɛ fɛ olu ka wuli ka bɔ yen mais garantie jumɛn b'u bolo ani proposition jumɛn b'u bolo k'o k'aw ye maliyɛnw a t'u bolo a ma surunya ka k'u bolo k'i bɛna fɛn kɛ ka tɛmɛ ninnu ta k'a tɛ yen dɛ n b'o fɔ aw ye dɛ n'u y'aw nɛgɛ ka t'aw don jɛkulu la walima ka t'aw fara ɲɔgɔn kan k'aw bɛna kɛlɛ kura wuli M5 kɔfɛ a t'aw ka jamana fɛ de bilahi n b'a fɔ aw ye dɛ parce que maliyɛn ka wuli ka taga jamana wɛrɛ kan au plateau sans fait katra jamana woreka aux journalistes nyekoro kika jamana la gauchi moi j'ai été appelé ici interview ni fait on a billahi j'ai tout refusé depuis ne manaka asini nous demain France 24 RFI a baigné le Coran ne voulait l'entendre là d'ado ah est-ce que tu peux nous donner des interviews tout ça là je dis non je suis désolé je peux pas ma fo ma ban parce que ko me décès non mbana parce que nga jamana jamais ne peut pas kuma mourir comme média là quand jamana la gauche quel qu'en soit membre mais al n'est tout fait au-delà n'y a fois à son temps moubeka ça veut dire que dénonciation mounouke moi je peux comprendre mais en aucun moment jatke wale mauka jata lika bla en aucun commentaire que les monnaie do fali fait coulomono j'ai ma raison ne malidé ne mais ça malien là ou ma fallait inte fallait n'était que ça veut dire que yirikuru qui biti daji la kamé pour que ka ke bama il faut ka ta nyewuli ne ba do net na ko donc net o essayer ne ma ta nyoro un malien de je suis fier ne ma dire do malien là ama ke folo donc net tanga jamana la gauche jamana wore ou flé Abidjan wo de là ka miri ka fo c'est à dire Abidjan me chuko mona c'est éternité ça veut dire que voilà faut ka ta nyewuli Abidjan me chuko de là par conséquent ils sont là-bas en train de bouger leur pays. Pour quelle raison? Il peut changer demain. Alassane Flechi Mouna, et qu'à réfléchir, il y a Glibila, il dit qu'il est fermé. Et bah, donc, africain d'un clé. Que ce soit ivoirien, malien, guinéen, sénégalais, à Bekele. Même une fois, vous pensez que Sénégal, Bi, Côte d'Ivoire, Bénin, Togo, qu'est-ce qu'ils veulent? Posez-vous la question. Population même, mon effet. Vous pensez que nous, Assimi, nous vont refuser? Vous pensez que nous, Ibrahim Traoré, nous vont refuser? Non. Comment m'a de Soromi me donner quel est minia ici, Maubeka, Keko, sur le bout sur Bilahi? Au Blagna, faut gagner un plateau, comment il transforme des Kayele Makabwa, Minankono. Il est à quel est donc, mais Bardo Chomin Kanga Jamanama. Il est à Bafendo Made, Kamau Kelala, mais Bardo Minka Jamanama. Nous donnons un bébé en tourné. Puisque y a quelqu'un d'autre qui a connu le juger bi au tient des nanabi mais qu'à juger il peut qu'à banque à mi et de mais n'a ni au terrain quand il sait qu'à soso ne t'en comment si soso ne asimi nous critiquer billahi à l'intendado à vidéo fariana à l'intendado je m'en fous c'est ma façon de voir les choses mais ni tient fana nana so o ma quoi tient des nana quoi wa bana tient des ma comment il fait dénoncer bi nous mais qu'à doka bella ne be siko kuma mu ga jona bo wuli ka boy jom se go soso il coule là ka bien kuma be fo sur la souka condition ka dénoncer tout sur bella
Moi je pense qu'Arasaka Mineli Folo Katana y tribunal la ni Bamako Bek Mana Wulika Boaraeka. A sur la mouffe, sur la souka condition de vide. A Koko sur la soute condition au Kawarbegatke. Binanan. Ouya Wule Katalajo. Pourquoi il faut qu'un journal de comment. Ouais, c'est vrai, mais qu'est-ce qu'il faut wattier ni Arasa qu'est-ce qu'il faut wattier ni wa. Ngara benyana malien be borane kalama wa malien be taraka so sayama parce que kuma mfo tiendo do est-ce que armée kunte malien ninka mucha mi okeleke odo o muna bi o bilantige bana minante o minan sana surasu kunte ka former be ka former recrutement kunte ka ga be ka kebi ko chambora ka fo ko nyena ko mo kaya chu ika jamana ko iwula oro na kwa o nyeta ibora ko min fo de c'est-à-dire que la bouche nous dit quoi ou la micrache tiens nous la réalité elle est là avec benye bala ninkeran benye na réseau sans fait tout le monde a vu mais sauf qu'il y a peu de personnes nous non sur là ça veut que ou le rebe ka famu quoi ka fo quand même jamana ko de là ou tika numéro de quoi donc ne me faut tout simplement ça dit là quand face au fait ite jamana shisoro kake yenga ekatemika jamana ka tientere nya fawe ambe segaka nyeba la ivoren do kemeka bokata ko nigérien nga beaucoup clarifier ou justifier ko parce que tout simplement tchani comment il faut ivoren do bora notamment les djulala vous êtes malade moi je vous le dis très clairement vous êtes malade hein? Ça veut dire, je sais pas pourquoi vous vous mêlez de tout ça là entre les deux états là diplomatie de fin minglan. C'est-à-dire que le président est réellement au Kanakaba ou Mélé quoi. Vous voulez vraiment transformer ça en quoi? Revanchard. C'est ça ce qu'on voit dans votre propos. Qu'il faut dire que Nigérian population de Gabo, Kachaniga, Makan dénoncer pourquoi Bake. Est-ce qu'ils ont des informations à savoir que Tchaniemi faut tenir ou Tchante? Ou tout donc quel est Frana, Abounoumé Gabo Kabe Abou Difa contre Tchani. Est-ce que vous connaissez vraiment la vérité? Tchaniemi faut c'est un président d'un pays. Surasi de do abe fanga kono bila côté de Tchani mena fanga kono akira chef d'état-major oui akira c'est-à-dire fembe Niger kalabanga kay Bazoum kerefe mi tien minte depuis comment t'es sarala mi me kaka jamana la nyeba bela il est informé maintenant ay kuma kan min fo ni tien do tiente Alassane de se kale Diaby président de be président Diaby mais population te bo kibe président do Diaby aka président nola. Les Africains, il faut arrêter avec ça. C'est de la merde. Ce que vous êtes en train de faire, c'est de la merde. Nigériens m'en fouillent là. Les Nigériens n'ont rien fait. Ils n'ont rien demandé. Ce n'est pas eux qui ont parlé. C'est leur chef d'État. Maintenant, s'il y a une réponse à rapporter, c'est Abou qui doit répondre, Tchani, pas vous. Akana la population blanche, on n'a pour rien du tout. Nous, quelle est une fatale là? Ne be nous voyez comme un bé. Akana la population mélangée. Parce que nous, les Californiens, nous, soi-disant, c'est-à-dire que soutien à l'eau. Nous ne faire rien. Sur la casse tête. Aïe diplomatie ou tout, comment vraiment. Depuis 49 soldats, qu'on a mis à il faut. Aïe, on d'abord là quoi. Djoula ou de Gabarado, c'est eux qui font ça là. Ils vont rien. Ça dit que nous, on est Djoula et Luka côté nous. Ils savent très bien, même les Djamana ou les Nyoronche, et Mamako Soya. Les petits bandits là qui traînent un peu partout à insulter le président. Il pense qu'il est à l'abri. Sauf qu'un jour, il va savoir que vraiment il a pris drap. Parce que Donald Nataoula, il a mis là, ça veut dire arrête l'intenaï. Un malfranc comme ça là. Hein? Un prêtre Djandjou sur les réseaux sociaux en train d'aboyer un peu partout. Il pense qu'il est arrivé. Mais lui, il cherche l'argent, on a compris. Parce que lui, il est boosté. Il a boosté toutes ces pages là. Il est là en train d'insulter, faire des polémiques. Il ne sait faire que ça, il gagne dans ça. Par conséquent, moi, je n'ai pas à répondre à ces gars-là, quoi. Vous voyez? Donc, moi, ce que je veux vous dire, la jeunesse, c'est-à-dire, qu'on a taouné sera là, quoi. Aïboala, wallah, aïboala, nafatala. C'est-à-dire que Tchaninga ni abani ado de tché, ibe, asimi no abolu de mongonche. Pas vous, la population lambda, c'est-à-dire les citoyens lambda là, aïe-toi au place là, quoi. On est des frères. On est des sœurs. Nigériens Moussobe Dobulo, Nigériens Tchef Foulem Doma. Ivoiriens Dobulo, Maliens Dobulo, Burkinabé Dobulo. Neben Faouye, réfléchissez les gars. Demain, c'est demain.
aujourd'hui, c'est aujourd'hui. Il peut y avoir un président qui veut vraiment faire comme Assimi et Ibé un jour en Côte d'Ivoire. Qui sait? Qui sait? Au Sénégal, pareil. On ne sait pas. Population prenait nous les dirigeants de Tegasoro. Ah oh? Tiens, je vais vous dire, au-delà de Bidjamana Chika, on était Côte d'Ivoire Doya, on était Sénégal Doya, on était Bénin Doya, parce que la population n'est pas donc, à majorité à qui n'a mis impérialisme, Mochita fait bien, que les flanants, au Cabo, je vais vous rappeler, à Wakilibala, film d'Otoumé, Kokunta Kinte. Film Kunta Kinte, c'est africain, on fait Watimna, mais on a regardé. Film tout le monde farafina. Révolte minkera Afrique, est-ce qu'on aura Kalama? Mais comment nous faisons au club? Kunta Kinte film. Sénégal, toi, vous n'avez des femmes beffées. Beaucoup fera. Amano regardez, Kunta Kinte film sur l'esclavage. Ni m'o à la guerre. À quel a dégâts de farafina comme quoi? À film, faut qu'à Joe. Indicateur de quoi? Au flux, au Kewale Minkera, depuis on a droit, Ninkera, témoin au meilleur, c'est qu'à Mafo. Kunta Kinte Flimon Bolé, ni Frafunga, maltraitance de Kaira, en Amérique, comme Joya Wagati, Flim Bana, Momo Konoere, Toabou Ira Euro, Jama Suruluka, Mingra Afrique, Sénégal Taire du Guara, Kosovo. Vous voyez? On a vu ça. Donc ça veut dire que la population prenait le roi, indicateur de l'eau, dépôt donné, dépôt on a droit, wati. Les gens ont compris. Les gens ont compris. Vraiment, féminin, à me faire qu'à féminin, la population majorité à femme. Au bout, il bi expliqué. Au minguera qu'à soit on a droit, on avait bi expliqué quoi. À quel point, Mao Torola, Mao Deguna, Mao Corona, ça veut dire qu'on traitait de tout. Bi Mao Kununa quoi. Mali Doronte, Burkina Doronte, Niger Doronte, Côte d'Ivoire Bala, Sénégal Bala, sauf que ils n'ont pas eu un dirigeant comme Assimi ou Ibé ou Tchani qui prend leurs responsabilités. C'est ça la réalité. Au-delà, n'est tout droit, n'est pas fin fouma. Nous on en a donné de bila au bout parce que quand fait nous be barou yere ba fier, ASB ka minke ni ne to abu yere dabara ba ni fier. Ni ne jamana joye wa ni ne nyetrai, glo yere là quoi. Nani création la créativité faut être nana de boni nyegwango Chine fleb bi muna mo be chino la gosho be sadu be nyina du be wulu du be fembe du gelea de ala suma dans le passé Mali est donc chinois comment mami fra mo millions de do en Chine mauka wati mais bi Chine me togodi masa jo chai soiru la me avec mo kala Chine me togodi bi ou sacrifice glorique cassé bima quoi de bon wati de créativité bena quoi parce que il te fait le soro ko no labla ibo inventer de ala bena na donia mais de bon de bala c'est maman et ma yala esrain fura et sundia kon ani minoro ni dessert o yala esrain re froidi mo me fait que ala jon gré ni ne be kila sengé kon minoro ça katala Oula iba kafo Afrique population commune no kabo snogola mais dirigeant soro folo iba fo ni ça va pour l'instant ou ben encore faire mais ama soro folo ola na obe kuma ya kuma tuko do jamana uma ya don abe femme info pour ne pas qu'à gâcher parce que mami me qui dirige qui nunduru mene o de betani yoro la yoro men kadati mais be faire ka yoro mais c'est qu'elle est obligé ka blaula parce que c'était quoi Afrique bo de kono sinon Adam na Mali Doronte ni tara Ouganda ni Tanzanie enfant nous fait présent mais nous murutile nous complètement comme toi boulot ka titre ka c'est ko dokera quoi il est temps on lui reka ku yere quoi o ben mo ASI bo de kono ou be boroki ni tra restaurant ni to ou be boroko va finir comme quoi que vraiment o be kaminke c'est ça le vrai combat ciao c'est quoi autour la toi bo reka jonga la fois mais il be collaborer aussi le collaborateur, c'est-à-dire que Nafido, Animou Nansoro, où est fait Malika bonne situation comme il faut décider pourquoi Jamana Buruja, c'est-à-dire toi Bouniana.
ni ala chawe mun famu to blenga foko joba bulu mais i malien ngon do bala ka foko jota bulu Burkina Bedo amanja Burkina Be yere la iba ye malien de la quoi hali nigérien olu ka kuma mancha malien ni murutileno jo kate ka yere kate fe ka yere ta Thomas Sankara fore jo min te fe ka bo jo la ngache kani yere se ka konye la quoi otoy ate fe ka bo la parce que vous privilégiez ni munumbe ani c'est-à-dire qu'elle veut faire ka blamina min kono tant que au moins soro o be soro la ale mogote sinina mogote min kera ka tena mogota deuna ale be faire ko privilégier de soro ka continuer ka benji a fait bon au tout était tienné quoi au bi rattraper de ni banga baraka dugube jebi flan yo taraki da o be muso furu nye ka den soro nye ka du jo nye ki to snogo la ni va et vient na carré comme secrétaire dilla blonque l'état serré faut massima fugaria ko anistran jitora ibe wuli de kati bati comme to wuli bati to na donc ainsi be ki bati to na de ni ni chien ni ne be laba wa ni taranye ma woro de bena nyebo en fait ante nyebo mo wore fe kadaka igluna yere la ni senge ne kono invention mena créativité bena quoi gelea kono kele fene menye don kata o de fefene i mena kele kono ni ya e chat commentaire kele parce que chat minge kele la do wakati mina Tchad nous mena andeme wakati Tchad be commentaire be ke Afrique de l'Ouest pour quelle raison c'est parce que ou mena kele kono adapter situation là ainsi fait mot de kono ni ainsi ka sura su frango ngambi kunu sede o ka che amu binduma sanata la billahi ate wuli bon Lukman nous folie manie mais ce qui est sûr c'est que ame kele mi ngona ame folie kaban la population est redama qui s'assoit ivoirien sénégalais akana ñugon doya quoi ay bo kele fou inutile kono mi tien ibado population 80% 90% bengani aye asmi no ma barakele parce que nini frafi ibado mina mena indicateur indicatif dauma ini doga baroke man aka kuma colonisation ka aka kuma esclavagisme ka aka kuma voilà tubabu yɛrɛ ka ŋaniya juguya ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden tɔw ma n'aw kuma n'o kan dɔrɔn i bɛ se k'u kan u bɛ se ka tiɲɛ yɛrɛ f'i ye ten mais écran na u bɛn'u sigi ka kuma wɛrɛ fɔ sinon a lajɛ Amérique bɛ k'i sago kɛ maaw la pour quelle raison parce que puissance ni force de b'u la e ma ye Macron de fɔ qu'il faut être craint mais mɔgɔw sirannen don Amérique ɲɛ de e k'a lajɛ ka bateau fa kɛlɛkɛminɛ na ka t'o jɔ k'o ɲɛsin Iran ma ça veut dire quoi Iran ye mun de kɛ Iran ye mun kɛ mɔgɔ la diɲɛ kɔnɔ k'i bɛ taa kɛlɛkɛminɛ ɲɛsin o ma quoi a ka mun de sera hadamadenw ma mais non parce que fanga b'u la se b'u ye an bɛ bin aw kan ni ne bɛ diɲɛ kɔnɔ quoi toujours les plus forts olu bɛ balo les plus faibles de la bon fo ka taa diɲɛ wuli a tɛ falen donc par conséquent i b'a ye k'a fɔ ko o ko n'a nana il faut que i ka sigi ka réfléchir i ka passé n'i ka histoire de la k'a dɔn fɛn min n'a ka ɲi ma n'a ma ɲi ma min kɛra i la ka tɛmɛ n'i y'o dɔn i bɛna faamu o la ni n'u ye baro kɛ dɔrɔn u b'a f'i ye non tubabuw yɛrɛ bɛ ka min kɛ nin tɛ kɛ a bɛ tiɲɛ de don e k'a lajɛ Niger lajɛ depuis indépendance fo bi iranienw bɛ taa ka b'u fɛ yen ka na aw ka centrale nucléaire alimenter aw dɛsɛra ka centrale nucléaire civile kelen jɔ ka courant di mɔgɔw ma est-ce que ninnu b'aw fɛ ka tila u b'aw ka uranium san joli centime 9 centimes ou je sais pas combien 30 centimes ka taa feere 900 euros wali fɛn k'o ta k'o jago quoi k'aw yɛrɛ k'o tigi ye mais o tigilamɔgɔw yɛrɛ fana a b'olu saraka yɛrɛ tɛ dɛ c'est à dire que an b'aw jɔnya minɛ quoi bon nin tiɲɛ e ɲɛ bɛ nin na mais e tɛ nin fɔ dɛ wa nin tiɲɛ e ɲɛ bɛ nin na e t'a dɔn ninnu bɛ kɛlɛ min na k'u bɛ c'est à dire yɛrɛ ɲini kɛlɛ de la dɛ e k'o de nɔ k'u ka taa quoi donc tu veux vraiment pratique kɔrɔ min bɛ e bɛ fɛ k'o de instaurer encore an bɔra fɛn min kɔnɔ u bɛ fɛ ka segin n'an y'o de kɔnɔ o de démocratie ninnu ka kuma ye sisan kɛlɛ bɛɛ ye nin de ye ni ne ye Amara Baci de ye c'est à dire k'i ka ɲɛnamaya tiɲɛ pour rien i muso n'i denw bɛ Mali la e de bɔra yan ka transition dɛmɛ fo merde parce que Sugɛli bɔra premier ministériel la bi e bila la transition contrôle la i ma da o ma dɛ fo ka tila k'i ka kasa kuru k'i digi ka bɔ jamana kɔnɔ ka taa k'i ka denbaya to k'i ka jamana to k'i ka commerce to bi e sigilen don i tɛ foyi la publication kɔ hali video i tɛ se ka kɛ hali video i tɛ se ka kɛ bon k'i yɛrɛ bali ka n'i ka jamana kɔnɔ ne ko ne bɛ ɲininka Amara Baci nin bɛ mun de ɲɛ i ye nin bɛ mun ɲɛ i ye nin bɛ mun d'i ma
cɛ c'est à dire min tɛ yɛrɛ tɔɲɔ ani ka denbaya tɔɲɔli ye même mun ye e mun de gagne nin na quoi tu pouvais rester i b'i makun n'i y'a dɔn a tɛ ka t'i jimi sira fɛ i sen bɔ a la i ɲɔgɔn caman bɛ Mali la a tɛ ka t'olu jimi sira fɛ u y'u sigi k'u maa suma mais ko non e tɛ to yen ko f'e k'a yɛlɛma de sebun tɛ yen dabali tɛ yen critique fu kɔ fɛn fɛn bɛ Mali déranger i b'o de ta k'a bila quoi wa i bɛ jamana min kan ne ko o jɔra cogo di de e de y'o jɔ olu place la n'olu yɛrɛ de y'u ka jamana jɔ mais i tɛna i k'i ka jamana jɔ yanni k'i da ye k'a kɛ critique fu ni manamanakan sɛbɛn cɛ il faut arrêter avec ça bon i filɛ k'i yɛrɛ de mago sa k'i ka denbaya bila ɲani ni ɲɛguwan kɔnɔ i tɛ se ka taa Mali la bilen n'i taara i bɛ minɛ ka don kaso la i yɛrɛ b'a dɔn ka da i ka kɛwale kan aw tɛ se ka to ka taa jatigɛwale maaw soutenir k'olu de ka louange kɛ ka tila k'aw sigi k'aw ka jamana lajɛ minnu bɛ k'a mara k'olu ma fɛn kɛ e yɛrɛ ye mun de kɛ aw t'a ɲini ka na responsabilité la ka falen kɛ aw bɛ critique de la k'o ye jamana jɔ ye i kalanna i ka diplôme b'i bolo a ɲini ka kɛ maire ye taa i kun ka taa k'o ɲɛɲini soit i ka kɛ député ou i ka taa CNT kɔnɔ mais critique dɔrɔn ani mɔgɔ dɛmɛ k'i ka jamana to yen Choguel kosɔn e bɛ ka Mali buruja bi Choguel yɛrɛ bɛ ka Mali dɛmɛ malgré k'a bɛ prison na a ka noti laban min bɔra c'est ce qu'il a dit a ye ninnu soutenir parce que ni échec kɛra lui-même il a échoué ale tɛ bɔ a la parce qu'il a commencé avec eux a ye baara dɔ k'a kɔnɔ la France nous a laissé en plein vol jɔn a kuma fɔ c'est pas lui jɔn de tun bɛ tubabuw la gosi a ka tɛmɛ Choguel k'a tɛ yen i bɛ tɛ ka foyi fɔ Choguel ye kuma minnu fɔ a vidéo bɛ o ma taa o a ka o mentor minɛna ka don kaso la a ye min kɛ a minɛn'o de kosɔn ani faso ko ça n'a rien à voir moi je pense que en ce moment là non seulement a b'a nɔfɛ o y'aw ka droit ye mais jamana in a tɛ se k'o to yen ale kosɔn quoi ça veut dire k'aw tun tɛ Mali ko la aw bɛ Choguel ko de la y compris Dante ni ne y'ale sigilen n'i ye sukaro kɛ mɔgɔ min b'o la a b'a dun o de sigilen don a bɛ k'a ka jamana buruja quoi a bɛ ka Ivoiriyɛnw de supporter Mali kan u ka baara de ye nin ye quoi ninnu de bɛ tila ka na k'olu ye patriote u bɛ tila k'i lagosi k'i t'o n'u maliden ye ɲɔgɔn cɛ k'e Segu ka Dante ye Massa Jabaru a b'i dabali ban quoi ko dɔw bɛ yen i b'a ye mɔgɔ dɔw la i bɛ sɔn quoi mais ko dɔw bɛ yen n'i y'a ye mɔgɔ wɛrɛw la a b'i dabali ban mɔgɔ bɛ mɔgɔ la Mali kɔnɔ n'i y'olu ye ka Mali buruja i kan ka muru da i yɛrɛ la k'i fagali dans toute l'histoire du Mali quoi ça a été le cas Dante ninnu filɛ o de la Choguel kosɔn o bɛ ka Mali buruja ka sɔrɔ olu de ye nin transition in dɛmɛ k'a don bɛɛ kunna yɔrɔ ne delila k'a fɔ aw ye a mɛnna n ko Segu Tunkara Dante ni ninnu bɔra don o don ani t-shirt ninnu kan c'est à dire que nin transition la gosi n ko caman b'u dɛmɛ vidéo in kɛra a mɛnna moi je pense que minnu bɛ lamɛn ka kɔrɔ Facebook kan aw bɛɛ bɔra a kalama et je le dis haut et fort j'ai pas caché parce que n b'a dɔn ninnu ye den sugu minnu ye quoi aw ni Ala ni kira cɛ a y'aw makun sa maliyɛnw tigɛra aw la de quoi maliyɛnw t'aw lamɛn bilen maliyɛnw b'u ka jamana fɛ cɛ o cɛ b'i ka jamana dɛmɛ maliyɛnw b'i lamɛn u b'i lajɛ Segu Tunkara lajɛ bi personne n'en s'en fout de lui mɔgɔ t'a dɔn k'a kumana yɛrɛ bilen c'est à dire que ka bɔ sanfɛ ka bin duguma ka tiɲɛ bila ka t'i nɔrɔ nkalon na quoi a filɛ a bolo bi a ma to yɔrɔ kelen depuis n'Ala y'a da n'a k'a finnen don bi sini a b'a fɔ k'a jɛlen don bon dénonciation kun de b'a la quoi caman ka kuma ye f'a ka segin ka na ne ka prévu de ma kun de bɛ dénonciation na quand il dénonce quelque chose s'il y a eu un changement il faut avoir le courage de le dire o t'o de kɛ n'i ye fɔ ko nin ko sina ma ɲɛ n'a ɲɛna bɔ i k'a fɔ quoi ah karisa tiɲɛna an ye nin fɔ kunun k'a ma ɲɛ bi u y'a kɛ quoi mun bɛ dɛsɛ ka bɔ k'o fɔ ni faso ko don o de b'aw ni caman cɛ aw ko ko caman yɛlɛmana caman ma yɛlɛma dɛ caman ka dénonciation caman bɛ yen o de bɛ ka kɛ bi kelen filanan maa minnu bɛ k'an mara kunun ne tun ma sɔn fɛn min ma bi ninnu ban'o de ma pourquoi ne bɛ ban k'u soutenir pour quelle raison il y a pas une raison e Segu Tunkara de bɔra depuis mɔgɔ tɛ Faransi ko kɛlɛ la e de y'a daminɛ ka tila ka n'o ye tan ni danga tɛ e bɛ se ka nin faamu cogo di ka Faransi kɛlɛ fo ka t'i jɔ Faransi ambassade la Amérique mais i t'a ye ka Amérique kɛlɛ dɛ a tɛ olu ka drapeau ta ka t'o ka ambassade la dɛ n'i y'a kɛ fo ka t'i sa mais il est capable ka Faransi kɛlɛ quoi ka laban ka taa Mali la ko fo Faransi ka gɛn k'o kɛlɛ bɛɛ kɛ e y'o fɛn fɛn fɔ o bɛɛ kɛra hali o dama kosɔn ni ninnu y'ale fagali ko kɛ la e kun man ka muruti a tiɲɛ yɛrɛ la ne ka laɲini sabatira hali ne ka kɛlɛ banna ni ne kun ye ne ka laɲini ye e filɛ Umaru Mariko filɛ don min na a bɛ fɔ ko wa ko Faransi kana Mali dɛmɛ Umaru Mariko ninnu de y'u banamini ani Aminata Dramani Traoré ninnu an b'a
ale fo en grand sœur elle a tout fait pour que troupeau kana na malla a don kama elle était impopulaire billahi cham ya be sur France de la yan Aminata Dramane Traoré na klubenela ne ya la me de faux merde a wati Cheblin Dramé ba la ko wa kuka ta mali deme ala ka hina Cheblina Umar Marko ko ku kanana nu na no bena nga jamana occupé de ka kla ko Umar Marko e bi obe ko mauka barake ne bina de demi quoi ça dit que ne ba obé de don quoi c'est pas aujourd'hui ne Umar Marko don depuis 91 aka discours mingera zo kerefe waraba fleso kerefe 91 boli nununa ay ñogon fara ñogon lycée des jeunes filles koron me rom na fanfé zo fanflan fait ka jamala si Umar Marko nana do mobile la croix rouge blouson diamant plisibala kana kuma jama fait do ay kuma kan mun fo na klibala mémoire bien kanu de bi quoi ko be tuma fait ka sababu ke ika surasu la gauchier et mieux défend kunu avec mo dabalban billahi ça dit kabako de doit ka bo aklima quoi ni nunu ma parcours la je ka klaka mu ke wala la je bi ibi yere ni nga quoi ala munu ko ma kan démocratie ala je faso ko nana démocratie ko da ka faso ta mais munu kunu ça dit que wu ka armée demain y compris Umar Marko ka kele wuli ka jama labo ko France ka troupe te jigi Mali kono ko nu nana bena mingi Umar Marko en befo jama ke so bi kana ye kebe ka kla ko armée kele ni la gauche ka do to abu kele uma et min fo la san ma tse ka fo Umar Marko et Mali défend front beka moi je me souviens Ali Sango ka wati Cheikh Jara kuma kan min fo Cheikh Jara be Mali kono o la be chew donga bo ngona quoi Cheikh Jara bamanandi billahi Sango ka tan ko Mali ka ta ronge rodo la Cheikh Jara ko net Mali be bonya de jagoya ko jamana be jamana la ko ni deset ru be se gunya si Mali ma ka kana ko agla terroriste bangale ko ni choche ya korbo Mali be tamay ka dugolo ka Cheikh Jara ni fo jamme nu de don chewye quoi billahi ka so saya ni nyegwa ma ka jamana ko ite boli quoi wa ni chien mi bi ka armée chi ta fo quoi chien o chien na bi ka jamana chi atoy ate no so ndo man kala ko la ne ma fo mo ka galon tigede mais chien o chien bi ka du chi bo chien to duguma billahi chamambe u koroke batu fa de